Assalamu alaikum. Aw denkɛ n'aw balimakɛ de don Mali Kura chaîne toujours foli ni tani ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma, aw bɛɛ lajɛlen folen don. Donc an bɔlen don an ka formation bɛ tali kɛ Windows 10 kan. Formation min kɔnɔna na an b'a sigi sen 25nan de la. O sigi sen 25nan bɛna kuma fɛn min kan o ye ɲamanminɛn. N'i bɛ fɛ ka i ye fichier minnu jɔsi ka bɔ i ka ordinateur sanfɛ, n'i bɛ fɛ k'u jɔsi ka bɔ ordinateur kɔnɔna na badabada. O kɔrɔ ye min ye, an y'a fɔ an ka video tɛmɛnenw na, an ko ko n'i ye fichier min jɔsi ka bɔ i ka ordinateur sanfɛ, a tɛ jɔsi yɛrɛ yɛrɛ ka bɔ yen, a bɛ taa bila ɲamanminɛn de kɔnɔ. N'a bilara ɲamanminɛn kɔnɔ, n'a sɔrɔ ni hakili jiginna k'a fɔ k'i y'a jɔsi ka sɔrɔ i kun man ka jɔsi i filila de k'a jɔsi ka bɔ yen, donc i bɛ se ka sigi i ka ɲamanminɛn kɔnɔ ka taa i ka fichier récupérer. Donc mais ni o fichier minnu bɛ bila o ɲamanminɛn kɔnɔ, donc o bɛ place de ta, a bɛ comme i ka so kɔnɔna na quoi, n'i ka ɲamanminɛn fara tuma dɔ la f'i ka taa a fili ɲaman fili yɔrɔ de la quoi. Donc o bɛ cogo min ordinateur fana b'o cogoya kelen de la. Donc sisan an bɛna ye cogoya min na an bɛna se ka espace dɔ libérer an ka ordinateur sanfɛ pour que ka espace dɔ libérer ɲamanminɛn videli senfɛ. Donc pour ka se k'o kɛ, an bɛ an ka explorateur de fichier dayɛlɛ, n'an ye explorateur de fichier dayɛlɛ, o yɛrɛ senfɛ n bɛna raccourci clavier dɔ yira o la pour que ka explorateur de fichier dayɛlɛ joona joona. Donc i bɛ Windows ta ani E, donc n'an ye Windows ta ani E, a bɛna ye sisan a bɛ explorateur de fichier dayɛlɛ. Donc n'o dayɛlɛ la, a bɛ don menu min bɛ ɲuman bolo yan fan fɛ, a bɛ jigin corbeille. N'i jiginna corbeille la, i bɛna ye bon fɛn dama dama min bɛ ne ka ɲamanminɛn kɔnɔ, ni n bɛ fɛ ka a bɛɛ jɔsi ka bɔ yen, n mago tɛ a si la bilen, n bɛ fɛ k'a bɛɛ de jɔsi ka bɔ yen, donc n b'a dɔn k'a fɔ ko n tɛna se u ma. N bɛ se k'a kɛ vider la corbeille, o filɛ ne yan. Donc au vider la corbeille kɔrɔ ye jumɛn? O supprimer tous les éléments de la corbeille afin de libérer de l'espace disque. Donc n'i y'a jateminɛ ni n y'o ta sisan a bɛna nin bɛɛ de supprimer ka bɔ yen. O ye a suguya fɔlɔ. N'a ye n diya n bɛ clic droit ta. Donc n'i ye clic droit ta, o ye souris sanfɛ bouton min bɛ kinibolo yan fan fɛ. Ni n y'o ta n bɛ jigin fo duguma. Donc i ɲɛ b'a la yan a sɛbɛnlen b'a la ko vider la corbeille. N bɛ se k'o fɛnɛ ta. Donc o bɛ nin bɛɛ supprimer ka bɔ yen. N'olu dun supprimera ka bɔ yen, aw ka dɔn k'a fɔ ko a tɛ se ka lasɔrɔ bilen. En tout cas a tɛ se ka lasɔrɔ nɔgɔya la bilen. O y'a bannen, o y'a jɔsilen ka bɔ i ka système kɔnɔna na définitivement badabada. Donc a bɛ comme i ka ɲamanminɛn, donc ni taara i ka ɲaman fili i ka ɲamanminɛn kɔnɔ, ni ɲamancɛlaw nana k'a cɛ ka taa n'a ye, n'u taara n'a ye ka ban, donc i kɛ man di k'i ka fɛn dɔ ye, n'a sɔrɔ ni kun filila ka fɛn dɔ fili ɲamanminɛn kɔnɔ, i kɛ man di k'a ye bilen. A bɛ se ka ye mais tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la i kɛ man di k'a ye. Donc pour k'o kɛ an b'o ta vider la corbeille. Donc n'an ye vider la corbeille ta, a bɛna ɲininka, a b'a fɔ ko voulez-vous vraiment supprimer ces 22 éléments de façon définitive. O kɔrɔ ye jumɛn? O kɔrɔ ye ko est-ce que tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la n bɛ fɛ ka nin fichier 22 n bɛ fɛ k'u supprimer badabada, n bɛ fɛ k'u jɔsi ka bɔ yen badabada. Donc ne dalen b'a la k'a fɔ ko n bɛ fɛ k'u bɔ yen, donc n b'a ta ko oui. Donc aw b'a ye sisan a bɛɛ bɛ ta ka bɔ yen kelen kelen fo ka taa a bɛɛ ban. Donc a b'a bɛɛ de jɔsi ka bɔ yen définitivement ka bɔ n ka système sanfɛ. Donc o de tun ye bi video, donc ka yira aw la cogo min na an bɛ se ka an ka corbeille vider cogo min na, ani cogoya min na an bɛ se ka an ka corbeille ɲamanminɛn vider cogo min na pour que ka espace créer. Donc k'a fɔ ko ala k'an bɛn ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ma. Salamu alaikum.